bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw o waati selen ye. Aw ka bi kunnafoniw la kumaba a bɛna tali kɛ ninnu de kan. Gao mara la baɲumankɛ tɔn n'a bɛ wele ko Oxfam baarakɛla fila welekura kunu araba u ka dugu kɔnɔna la. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Burkina Faso jamanaden mɔgɔ 200 ni kɔ ɲɔgɔn minnu bɛɛ lajɛlen n'a yirala k'a fɔ ko denmisɛn 130 b'a la gɛnna ka bɔ Ghana jamana kan. Ka fara o fɛnɛ kan Mali jamana denmisɛn sifi mɔgɔ 120 minnu bɔra Segu San ani Mopti mara la ye kalanbolo dɔ sɔrɔ min bɛ tali kɛ bɛn ani sigiɲɔgɔnya u ladilanni ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw a la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma. Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. Balmao an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a y'aw bisimila ko kura VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw o kɛnɛ sigira nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 o bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ yan bi ye alamisa ye juillet kalo tile 13 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC Mali kura kunkun n'a ɲɛɲɛw k'a lase aw ma ni waati in na aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Gao mara la a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko kunu araba wula fɛ fɛn min ye baɲumankɛ tɔn ye n'a bɛ wele ko Oxfam o baarakɛla mɔgɔ 2 olu welekura Gao dugu kɔnɔna la o waati la a yirala k'a fɔ an bɛ sanga min kɔnɔ komi sisan kunnafoni laban minnu binna y'a yira k'a fɔ ko bi alamisa juillet kalo tile 13 ni maa kofɔlen filaw kɔni sera ka labila ka sɔrɔ fɛn ma u sɔrɔ. VOA ka lasigiden min bɛ Ansongo Abdul Idris Nasser ale b'o kunnafoniw di an ma. Arabado jekalo tile 12 san 2023 baɲumankɛ tɔn min bɛ n'an b'a fɔ a ma ko Oxfam ni a dagayɔrɔ bɛn bɛ Gao ma u ka baarakɛla 2 an'u ka sɔrikɛ bɔtɔla Ansongo maramafɛntigi dɔ kɔni minnu ma lakodɔn ye tɛgɛ da u kan tɛgɛ dara u kan nɛ kaɲɛ 14 waati yɔrɔ la n'an ko min ma ko kɔbɛ ni ale bɛ Gabero commune kɔnɔna na Gao cercle la u taara n'u ye ni k'u lasago yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ma lakodɔn nka alamisa do jekalo tile 13 san 2023 ne kaɲɛ 3 waati n'an k'a ma ko 3 heures du matin maa minnu ye tɛgɛ da u kan u ye u labila u labilalen kɔfɛ kiberaw b'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen n'u kɔni u ye sɛgɛn u ɲɛna ka sabu kɛ u ye u labila yɔrɔ min ani Gao ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 60 ɲɔgɔnna u ye o taama u senna ka sabu kɛ u ka mobili kɔni o tiɲɛna a kɛra hakiliwili ye nka ala sababu la u sera i ka dɔn Gao u ka kɛnɛ u ni na. Abdul Nasser Idrissa Gao VOA Banbara. An taa Burkina Faso jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ u ka jamanaden mɔgɔ 250 ni denmisɛnnin 130 b'a la bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ Ghana jamana kan ka na Burkina Faso u ka marabolo kɔnɔ min bɛ wele ko Dakola ni kunnafoni dira AFP ale ka kunnafoni di so fɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Kader Traoré VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale bɛ a walawala an ye. Burkina Faso ka jamanaden ɲɔgɔnna 250 olu bɛnna ka bɔ Ghana jamana kɔnɔ kama sɔrɔ olu t'u bolila ka bɔ faso kɔnɔ ka taa o yɛrɛ sɔrɔ nin dafɛ jamana na lankanabaliya kosɔn. Maa kɔfɛlen ninnu cɛma musolakaw olu ye 85 denmisɛnw olu ye 135. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jalaki min lara nin maa ninnu kan u si ma dɔn fɔlɔ. Amadu Sonde ye nin maa gwɛlen ninnu dɔ ye minnu bɔra Ghana dafɛdugu ra ka sɔkɔ o fɛ Burkina Faso kɔnɔ. Ne ma se ka foyi faamu nin ko in na. Ne bɛ Ghana yan nɔ a bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔn bɔ wa n bɔtɔla sugu la de u ye n cɛ ka taa ni ye hali ma se ka se n ka so n taara ka n muso ni n den 3 bɛɛ to n kɔ yen nɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la an selen yan Takola an ka fasoden ɲɔgɔnw u y'an kunbɛn ka ɲɛ. Nin maa gwɛlen ninnu dɔw taara o yɛrɛ sɔrɔ Dakola dugu ra n'ale ye dafɛdugu ye Burkina Faso ani Ghana cɛ dɔw yɛrɛ taara o yɛrɛ sɔrɔ jamana camancɛ kɔrɔnfan na Dakola ka dugutigi ye nin maa ɲuman bisimila nin ɲɛfɔ an ye. U nana u sen de la ka da kan Ghana mobilisi ma tɛmɛ dancɛ la ne y'u bila Ghana polisiso min bɛ tungaladenw kama wa an y'u natɔla ye dusukasi dɔ tiɲɛ na. Minisiri min ɲɛsinin bɛ adamadenya waleyaw ma jɛnkanfɔ ani denbaya kow ma
ale y'a senfa ka se nin yɔrɔ na ka taa faamuyali kɛ magbɛnni ninnu ka hakɛw ani o ka ajow kan. An ka ministre Nandi Somé lamɛn. Nous avions touché la partie ghanéenne pour avoir des informations précises par rapport à ce rapatriement. Mais jusque la partie ghanéenne ne semble pas être au courant de ce qu'on... Nga kumana mina ni ma nunu gwena ka sɔrɔ ma se ka o ka bolafɛn foyi ta an yala Gana ka jamana ɲɛmaw fɛ o ka se ka to ni ma nunu ka sɔkɔ ka taa o ka bolafɛnw ta. Rapatrier également les biens laissés derrière eux. Burkina Faso ka fanga ɲɛmaw ko olu tɛ faamuyali kɛ mun le kosɔn jamana dɔw bɛ o tigɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔw ra minnu bɛ maa fɔlenw bisimilali wajibiya nka o tɛ sɔn ka o bɛnkan gafe ninnu matarafa. Mahamudu Sana ye ministre dankan min bɛ lankana ko kunna. Nous avons rassuré an bi hakilisigi di an balimaw ma k'o bɛ Burkina Faso gouvernement fana bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a yira o ra ko o b'o fɛ yen. Ni sababu ye anw fɛ ka diɲɛ keleyatɔn bɛɛ min communauté internationale ye k'olu wele seereya ra ko jamana ko n'i y'i bolonɔ la bɛnkan sɛbɛn kan pɛrɛpɛrɛla Genève 1951 bɛnkan sɛbɛn i ka ɲi ka a sariya fana labato. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Gana ka fanga ɲɛmaw ma sɛmɛtiyali kɛ ka taa nin magbɛnlen ninnu kibaruyaw kan nka sɛrɛlen dɔw kan ma k'i bɛ taa sɔrɔ u sirannen bɛ ka taa danaya ti olu la ni nin fasoden ninnu ye ka taa bɛnkanni waleya kow kan. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Mali jamana camancɛ yan fan na a ka ca ni denmisɛn sifin 120 ye minnu ye kalansira sɔrɔ. Ni denmisɛn kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Segu, San ani Mopti mara la. A yirala k'a fɔ kalansira min ni o kɛra u kun de tun ye walasa ka se ka bɛn ani sigiɲɔgɔnya jiji walasa fitinɛ min bɛ jamana camancɛ yan fan ka se kɔrɔnfɛ yan fanfɛla ma o ka se ka dala faga. VOA ka kunnafoni dila Mohamed Danyogo ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Sifinaka maa 120 minnu bɔra Segu, Mopti ani San mara la olu na kalanbolola baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye geseda cogo ye ani bɔgɔlan yɛrɛ ale don cogo ye o baaraw o bɛ kɛ Segu so min bɛ n'o ye Ndomo kɔnɔna ye Sidiki Dunbiya n'ale karamɔgɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen in na ale bɛ nin kalan in a ko o ɲɛfɔ an ye. Geseda u bɛ dege o la fini dilali k'a kɛ bɔgɔlan ye ou bien k'a kɛ gala ye u bɛ dege o la u bɛ dege teinture la ani baaramisɛnnin caman munna don dɔ u yɛrɛ bɛ kɛ maître ye u bɛ se ka mɔgɔ caman former u bɛ se k'u yɛrɛ ta k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ tɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ndomo yɛrɛ ale sigilen bɛ mun de kan ale sigilen bɛ an ka kɔrɔlenw de koɲɛw kan o la sa baaradege yɛrɛ kɔfɛ Ndomo yɛrɛ a bɛ kalan min kɛ hadamadenw kun o de ye siniɲɛsigi ani maanifinw jogo bɛ se ka don cogo min na u bɛ o kalan kɛ Sidiki Dunbiya. Dɔnniya ɲini so a première année i bɛ kalan comment vivre dans notre société i bɛ adamadenya bɛ kan ka adamadenya kɔnɔ cogo di filanan adamadenw ka train de vie denmisɛnw bɛ kalan o la sabanan maakɔrɔw bɛ bonya cogo di naaninan maa mana kɛ cogo o cogo i k'i jija i ka maakɔrɔw bonya o siniɲɛsigi ye a bɛ na ni nafa caman ye. Bɔgɔlan minnu n'a kɔni bɛ dilan nin yɔrɔ kofɔlen in na ni kalanden ninnu bɛna dege a la a jaw u cɛ ka ɲi nka Sidiki Dunbiya ka fɔ la ja gansanw tɛ kɔrɔ de bɛ ja ninnu bɛɛ la an ka a lamɛn. Ni fini ye bɔgɔlan fini ye a bɔgɔlan fini ninnu na composition mun b'a la yan o ye balimaya ye triangle n'i y'o ye fini o fini na baara kɛ ko ɲuman ani foli kɛ kan ni adamaden kan k'i jija toujours i ka sira tilenni taama diɲɛlatigɛ kɔnɔna na nin mun filɛ nin ye jɛman kɔnɔna na o ye limite ye diɲɛ fɛn o fɛn dan b'a la vous voyez ni zigzag sira jɛngɛnni taamaba mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo kana taama sira jɛngɛnni fɛ il faut être toujours correct. Nin kalan min n'a bɛna kɛ nin kalanden ninnu kun a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye sini ma u ka se ka u yɛrɛ ta ka se ka i ka dɔn ka fɔ baara wɛrɛw ko o dilan u ɲɔgɔnna wɛrɛw ye ani mun ye u tin ye k'u don ɲɔgɔn na mun ye cɛmancɛ yan fan ye jamana kɔnɔ bɛn ani kelenya o bɛ se ka na yen cogo min na Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
An bɛ taa jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafunge mara la n'o filɛ nin ye Tɔnbɔkutu fɛ. A yirala k'a fɔ ko u ka bolimafɛn dɔ min ye donita mɔbiliba ye n'a falen tun don minfɛnw na o taara u ka sugu kɔnɔna la min kɛra surɔ nɛgɛ ɲɛ 21 o tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 ye. A koɲɛ kɔni kɛra siran ni jatigɛ ye kosɛbɛ baw duguden caman y'a yira k'a fɔ basigibaliya kɔfɛ ni ɲɔgɔnma deli ka kɛ Ɲafunge o mara la. VOA ka lasigiden min bɛ Ɲafunge n'o ye Seku Mayiga ye ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an ko lamɛn. Bandiya barika bɛ ka bonya Ɲafunge mara la ka sababu kɛ maaw n'u ka bolimafɛnw bɛ ka minɛw la ka caya. Nin dɔgɔkun fila in la mobili 3 de minɛna a tigiw la marifatigiw fɛ. A dɔ kɛra Sumpi mara la nɔ dugu ye dɔ fana ye ani Ɲafunge cɛ a tɛ kilo 70 bɔ. Dɔ fana kɛra Madina kɛrɛfɛ o dugu ni Ɲafunge o fana tɛ kilo 20 bɔ. Référendum min kɛra kɔsa in na a don yɛrɛ maa dɔw minɛna a kɔfɛ tuguni maa wɛrɛw minɛna ka sababu kɛ u sen yera vote ko baara in na. Nin kɛwale ninnu ye sababu ye ka maaw lasiran yan kosɛbɛ. Sɔrɔ 21 tɛmɛnen ni dɔɔni ye marifatigi maa 5 taara commerçant ba dɔ fɛ yen nɔ a ka bitigi da la ka maa caman to bitigi yɛrɛ da la k'a ka mobili katikati a bɛ fɔ minnu ma ko BJ a n'a kɔnɔmafɛn bɛɛ minɛ ka taa n'a ye. A tɛ dɔgɔkun 2 bɔ ni commerçant kelen in a ka mobili katikati a bɛ fɔ minnu ma ko 105 o fana minɛna Sumpi mara la o taara ten. Sɔrɔ ta in na kunnafoni selen telimana Mali finitigiw fɛ u ye bamaji ninnu gɛn ka dɛsɛ fo ka taa dugu jɛ u kɔni seginna ka na foyi ma ye fɔlɔ. Jeunesse ɲɛma dɔ ko a ma nin ye siranya koba de ye olu ma ka sababu kɛ maaw bɛ minɛ a dɔw yɛrɛ bɛ faga i n'a fɔ polisikɛ min ta kɛra dugu kɔnɔna yɛrɛ la foyi ti bɔ a la k'a sɔrɔ Mali finitigiw ka caya o tɛ faamu. Sɔrɔ mobili min taara minnu y'a ta a bɛɛ maa jɛman wa u yera dugu kɔnɔna la tilefɛ maa dɔw fɛ yen nɔ a tigilabagaw fana donnen don. Olu kɔntina so amalgam ka kɛ maa dɔ ka baga maa ma k'a fari jɛlen don walima a finen de o kɔntina kɛ Ɲafunge nka ala ko tiɲɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a kɛra wajibi don a ka sɛgɛsɛgɛ de. Olu kɔni b'a ɲini a ma kofɔlen ninnu fɛ ni kibaruya b'u bolo u k'a lase ɲɛma ma walasa enquête jɔnjɔn na se ka wuli minnu bɛ ka nin koɲa ninnu kɛ yan Ɲafunge ka don dugu kɔnɔ ka maaw fa a ka dabila. Nin koɲa ninnu tɛ faamu hali bi jeunesse ɲɛmaw de b'o fɔ an ma k'a sababu kɛ islamisiw ka baara tɛ nin ye bandiya de ye. Ni islamisiw kun don dɔgɔ foyi tɛ sigi dugumisɛnninw na ni mugulu ma ta yen nɔ o don bɛ kɛ don o don dɔgɔw bɛ sigi muguli foyi tɛ ta ka bɔ yen nɔ f'u kan ka siri ni koɲa nin na. Bi alamisadon n'o ye Ɲafunge dɔgɔdon ye Mali finitigiw kɔni kɛn bɛ ka Ɲafunge fan bɛɛ deminɛ u kɛn bɛ ka maaw n'u ka bolimafɛnw u bɛ k'u la kana ka bɔ Ɲafunge Seku Mayiga VOA Bambara tɔgɔ la. Ni dun bɛ segi mo ni dun tɛ ka pan u ko kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ne dun ye kalan de kɛ je suis en diplômé ala batala n ko mɔgɔ b'u ta la jɔn de bɛ se la barika de bɛ e la wa i tɛ bin jamais non i tɛ bin jamais. Sinoro ikele iko fato numanye imabe fatu mashitegi famu ko ukacha netunu nendo esira lendo shinimbe ala bolo One international one day Kamali music ila yele sanfe Ogalan global la combinade Alaka eni nebe deme ade Malila ne abeke Eka susi ere kata na nyefe Obela momono teka famu VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli baw ye a ye aw bisimila hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye nin waati in na Koro ani Baɲangara aw bɛ se k'a nasɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani 2 Sankaw fɛ radio Parisien
o ye fiɲɛ turukala 90 tomi ani 8 ye Gao fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu 90 ani tomi 3 Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 100 ani 2 ani tomi 4 ye aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Sudankaw fɛ a yirala k'a fɔ Sudan kɛrɛfɛ jamana 7 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Egypte jamana faaba kɔnɔ Caire bi alamisa ka kuma gɛlɛya min ni o binnen don u ka jamana kɔnɔna la kabiri avril kalo waati ka sabu kɛ duguden kɛlɛ ye min bɛ u ka jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ u ye wele teliman bila ka taa diɲɛ magobatigiw ma k'a fɔ ko dɛmɛ teliman u ka yan ka don kɛlɛ ɲɛbolilaw ma minnu mɔgɔ hakɛ u bɛ taa mɔgɔ 700 la ni waati in na min fɛnɛ senfɛ jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 7 olu su yera fosse commune dɔ kɔnɔ n'o ye dingɛ belebele dɔ ye ONU ale y'a lase cogo min na Senegal jamana kan ko hali ni k'a sɔrɔ fitinɛba wulilen tɛ u ka jamana kɔnɔna la nka fɛn min ye gɛlɛya wɛrɛ ye o kɛlen don ka Senegal jamana sɔrɔ ni waati in na n'o ye senatamadenw olu ka koɲɛw ye baw tile o tile senatamala caman minnu bɛ bɔ Senegal jamana kan k'u kunda Île de Canaries fanfɛyɔrɔw kan minnu b'a fɛ ka Europe gunkana lasɔrɔ a yirala o senfɛ ka fɔ ala ye diɲɛ don o don da farafina gunkana subsaharien jamanadenw caman de bɛ taa Ocean kan ni o ye Atlantique ani kɔgɔji Méditerranée sanfɛla ye wa ko ni y'a tile caman ye gɛlɛya o binnen don a koɲɛ la minnu bɛ k'u kunda Espagne o fanfɛyɔrɔ kan an bɛ taa Rusi jamana kan Rusila jamana bɔra ka jaabili kɛ bi ka kɛɲɛ ni OTAN jɛkulu ka kɔkɔrɔdonni ye ka taa Ukraine jamana ma u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko ni OTAN jamana ma dɛmɛ dili dabila ka taa Ukraine jamana ma ko fɛn min ye u ka sanfɛ pankuluw ye u bɛna wulikajɔ baaraw kɛ ni o ye ka fara mugujugu kan n'o ye arme nucléaire ye o waati kelen y'a sɔrɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden bɛ ka foli ni tanni kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Finlande jamana ma a sen donni OTAN jɛkulu la o fɛnɛ sen kelen fɛ Moscou kɔni y'a yira k'a fɔ ko foyi tɛna olu kɛ ka bɔ ni bagabagalikan ninnu kɔrɔ baw ko wulikajɔ baara minnu ni o bɛ tɛmɛ Rusila jamana finitigiw fɛ bɛna to senna wa Kiev kɔni o fɛnɛ bɛ wulikajɔw la nin waati in na walasa ko u ka jamana ka se ka sen don OTAN o jɛkulu la o senfɛ Rusi jamana y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu ni olu bɛ sennaw bolo o bɛ ka kɛ ni sanfɛ pankulu dɔrɔn ni 20 ɲɔgɔn ye ani ka taa se misiliw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnsɛn na k'u kunda Kiev o fanfɛyɔrɔw kan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi Haria Ale Gross ni ale ye Sahel sɛgɛsɛgɛlikɛla ye y'a yira k'a fɔ ko Mali jamanaden caman de bɛ minnu bɛ ka bi karogɛlɛya ni bingali wale gɛlɛnw kɔnɔ ka kɛ ni État islamique jihadijɛkulumaw ka dankarili walew ye jamana kɔnɔna la wa ko sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔw kan ka kɛ joona walasa ka se ka dɛmɛ don malidenw ma Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington HRW n'o ye New York kɔlɔsilitɔn min sigilen bɛ o y'a fɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ ko lakanani tiɲɛna kosɛbɛ silamɛtɔn 2 ni marifatigiw ka kɛlɛw cɛma k'a sɔrɔ u b'a ɲini ka fɛnw dilan sira kɔlɔsili ani ka dɔ fara u ka fangaw kan silamɛtɔn marifatigi bɛ ka bingani kɛ sigida mɔgɔw kan ni juguya ye ka adamadenya kɔrɔtɔkoba dɔw lawuli Ilaria n'o ye baɲumankɛ tɔn ni HRW ka Sahel ɲininikɛla ngana y'o fɔ Ale Grossi ka baara kɛ o kunnafoni nin bɛ bingani ni 6 sɛbɛn Gao mara la ani 2 mɛnaka juillet kalo o ni juin kalo cɛ ni kunnafoni minnu ma dafa ka bɔ dɛmɛbagaw ni seerew yɔrɔ olu b'a jira ko sigida maa 100 caman sara ka mɔgɔ 10,000 wajibiya ka boli seerew ko kɛlɛcɛw tun bɛ sigida tamasɛku fulaw kɔrɔbɔrɔw ani hausaw kan fɔ ka fara arabukan kan wa tuma dɔw la u tun bɛ silamɛtɔn ka jɔnjɔn fini ta a baɲumankɛ tɔn n'o ye HRW y'a kɔlɔsi ko camancɛya la tɔɲɔli minnu bɛ ka caya juillet kalo o tile fɔlɔ bɔli duniya keleyantɔn ka hɛrɛ sabatali san laban na Bamako k'a ɲinini fɛ a bɛ k'o juguya
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ameriki jamanatigi Joe Biden sera Finland jamana kan kabiri kunu araba hakililajigila an b'a da kulo ka fɔ Finland jamana donna duniya jamakulubaw ka kɛlɛtɔn na n'o ye OTAN ye min kɛra kabiri avril kalo waati Mohamed Ture ale b'o kunnafoniw di. OTAN ka lajɛba dɔ taama kɔfɛ Vilnius Amerik fanga bonda pankuru n'o ye Air Force One o jigira Helsinki pankuru jigiyɔrɔ la Nordic rajɛ kɔrɔnfɛn jamana faba kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 10 la o sigida la fototalaw dɔ bɔra a pankuru kɔnɔ ni farajɛ kɔrɔnfɛn Nordic jamanaw minnu ni Risi jamana dancɛ be kilomɛtri 1300 ni kɔ la o y'a ka tariku sɔrasi ɲɔgɔn dan dabila walasa ka don OTAN kɔnɔ ka jaabi di Risi ka bingani ma Ukraine. Over the past week, we reaffirmed our unwavering support for the brave people of Ukraine as they defend their country against Russia's brutal and inhumane attacks. Biden bena kɛ Amerik jamanatigi fɔlɔ ye min bena ta Helsinki kabini Donald Trump ka ɲɔgɔn ye kɛ a san 5 ni ye ni Risi jamanatigi Vladimir Putin ye. Ni nisto ni Finland fanga ɲɛmɔgɔ Petri Orpo kɔfɛ Biden bena Nordic jamana fanga ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kunbɛn jumadon n'olu ye Suède jamana ɲɛmɔgɔ Ulf Kristersson, Norvège ta Jonas Gahr Store, Denmark Mette Frederiksen ani Island jamana ɲɛmɔgɔ Katrin Jakobsdottir. Baro nunu kun ye jɛkafɔ ye ni Nordic jamanaw ye ani Amerik cɛ lakana sigida ani fɛrɛbɔ koɲɔw kan. Vilnius dugu la Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan y'a jɔyɔrɔ lasegin yɔrɔnin kelen Suède jamana ka OTAN donnenw kan. A kelen ko k'a ka sugandeli nin bali ka tɛmɛ san kelen kan ani ka Stockholm jalaki ko a bɛ Kurdiw ka kɛlɛcɛw ladɔn. Ankara bɛ minnu jate mɔgɔ fagalanw ye. We also made clear to President Zelensky that we're not waiting for NATO members. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 40 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ka kɛɲɛ ni Mali faso jamatɔn M5 RFP olu ka nisɔgoya girinkajɔ waliba ye min kɛra juillet kalo tile 11 ani 12 san 2020 na n'a kɛra sababu ye ka maliden mɔgɔ 22 ɲɔgɔn ni bɔnɛ ni o de wolola jamanatigi kɔrɔ ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirili la ka kɛɲɛ ni o ɲɛbila baaraw o ni o laselikanw ye a yirala ka fɔ M5 RFP ye wele kan kɔni bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko fo jalatigɛli ka kɛ ani ka tiɲɛ bange nin waliya in kan. Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. Samedi don sɔgɔmada fɛ vers 11h wagati an bɛɛ de nana ne bɛ Balabugu de an bɛɛ de nana Imam Diko ka da la n'u ko k'u bɛna maga Imam Diko la u b'an bɛɛ faga pour que ka se Imam Diko ma an balila marifatigiw kun nana bɔ an kama marifa cili cayara trop n kɔrɔmuso den bali donna o fɛnɛ épaule la nin don kama an bɛɛ tun bɛ se ka sa. Nin ye maa ye Sedu Dunbiya kasara ye maa min sɔrɔ kabini san 2020 ka kɛɲɛ ni wulikajɔba min kɛla juillet kalo la jamanadenw murutilen kɔ Ibrahima Boubacar Keita ka laɲiniw ma. Nin wulikajɔba in kɔni senfɛ maa caman nin tola a la minnu tun ye parti M5 RFP dɛmɛbagajɛkuluw ye. Nin waliya kelen kɔ kiri dayɛlɛla a koɲaw kan nka k'a ta don ma kana bila bi la a yirala k'a fɔ ko sumaya donnen bɛ kosɛbɛ kiri taabolo la. Maa minnu joginna, maa minnu somɔgɔw tanyana fo ka taa se M5 RFP Malikura tɔndenw ma ani jɛkulu wɛrɛw ma. Olu kɔni wurilen bɛ ka jɔ nin waati in na ni ka wajibiya jamana marabagaw kan kiri k'a ka baara kɛ yaasa a ka dɔn jɔn kelen ye yamaruya di ni ka marifa ci wulikajɔkɛlaw la. Sedu Dunbiya ale kɛla kasara ye maa minnu sɔrɔ nin wulikajɔba in senfɛ olu ka ɲɛmaaba ye. Justice wulikajɔ kɛ ka victime minnu ni tora a la k'u somɔgɔw wele k'u ɲininka
ani mɔgɔ minnu kɛra lujuratɔya la k'olu fɛnɛ wele ko olu ɲininga kiri ye mun ye pour que kiri ka kɛ k'a dɔn nin kɛra cause jumɛn la jɔn de y'a kɛ i m'a faamuya ka a tiɲɛ n'a a galon fasa pour que k'a yira jamana kɔnɔden bɛɛ la. Ni waleya in kɛlen kɔ ani bi cɛ nin y'a san 3 ye. Semasi n'o ye Imam Mamutu Diko ka jɛkulu ye olu ka tɔndenw y'a yira k'a fɔ ko waati sela ni maa ninnu ka bila u ka jo sariya kɔnɔ. Isufa Jawara ale ye Semasi ka kumalasela ye. Ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye victime ka ko la justice bɛ se ka randi cogo min na an victime ninnu ye o ne ka se ka sariya dɔ ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mun bɛ se ka u ka indemnisation k'u bila u ka droit kɔnɔna la sabula ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ victime ninnu u tora jamana ko la donc jamana de bɛ se ka a ka responsabilité ta ka justice rendu ye en même temps ka sariya dɔ ta mun b'a to indemnisation bɛ se ka k'u ye. An y'a ye k'a fɔ tuma dɔw la u ye weleli kɛ ka mɔgɔw auditionner ka mɔgɔw ɲininka ko in kɛra cogo min na mais depuis o bɔra la fo bi an ma kun ka mɛn justice ka côté la. Min ye M5 RFP Malikura maaw ye olu fana y'a yira u ka sɛbɛnfura kɔnɔ k'u b'a ɲini furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaa n'a ka cɛdenw fɛ k'u ka nin ko ta ba la yaasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsi maa minnu taɲana ni wulikajɔ in yɛrɛ sen fɛ sini kuranɛ kalanba bolodalen don Semasi tɔndenw fɛ Badalabugu misiri min tugulen don Imam Mamutu Diko ka so la. VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamako, Mariam Kuyate ka laseli don. Farafina lebiyanfan sɔrɔ ko o ni wariko tɔnba ka kiritigɛso n'o ye UMOA ye o ye ɲangili wuli ka bɔ Mali kan juillet kalo la k'a sababu kɛ bɛɛjɛ fanga seginni kɔtigɛ fanga la mun bɛ se ka kɛ Mali jamana ye ni latigɛ kɔfɛ aw hakilina ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don ni sibiridon baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin baro duman a kana fɔ kɔ dɛ. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Muso serantolantan kunda farafinagun kan Burkina Faso forobatɔn muso serantolantanaw bina Mali taw ɲɛkɔrɔ kanankolo celu kelen Mali kanu na. Mali muso serantolantana Agaisha Jara de ye Burkina Faso jɔ lamaga sanga sabanan na. Ɲɔgɔndan bena to o cogo la fɔɔ ka taa waati kofɔlen ban a serantolanta ɲɔgɔndan tana kunu araba juillet kalo tile 12 san 2023 a tana général Mathieu Kérékou tɔgɔla serantolantanyɔrɔ la Cotonou Benin jamana kan Burkina Faso serantolantanyɔrɔ walisa u ma ban dilali la u ɲangilen do kafu fɛ Burkina Faso ni Mali ka serantolantan ye tagali de ye kɔsegini ɲɔgɔndan be tan Bamako yan tarata nata juillet kalo tile 18 san 2023 ɲɔgɔndan ninnu fila bɛɛ be don Jeux Olympiques Paris san wɛrɛ 2023 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw hokumu kɔnɔ se sɔrɔli Burkina Faso musolakaw kan o ye Mali gɛrɛsɛgɛ bonya kosɛbɛ ka kɔsegini ɲɔgɔndan makɔnɔ ni ɲɔgɔndan ninnu fila kun cɛra Mali ni Burkina Faso seba ale ni Zambi de be ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan tako filanan na Zambi ka fara jamana 6 wɛrɛw kan olu sen tɛ éliminatoire ɲɔgɔndan tako fɔlɔ in na kafu farafinagun serantolantan ɲɛmayaso y'a yira ko jamanaw senkola bonyana kosɛbɛ kadi musolakaw ta tɛmɛnen kɛnɛ kan o jamanaw Zambi, Tunisie, Maroc, Cameroun, Nigeria, Botswana ani Afrique du Sud farafina jamana 25 de be ka u niyɔrɔ ta Jeux Olympiques éliminatoire ɲɔgɔndan ninnu na ni éliminatoire kun cɛra jamana fila fɔlɔ olu de be farafina jɔyɔrɔ fa Paris san wɛrɛ 2024 Jeux Olympiques kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔla Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. Debe mone bomo gola y jamais no y te vi jamais mani dai sere se voy mi okay mo dai sere se voy mi okay Johnny dai sere se voy mi okay mo dai sere ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bena dan sigi bi aw ka malikura kunnafoniw na min na bɛnna se k'aw ka cɛjan Sɛk Ciro fɛ an ka nɛgɛw karafe o kun bɛ Cɔn bolo jamukan ala siraw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ
One international one day. Kamali music ila les sanfé. Ogalan global la combinade. Alaka eni ne bedeme ade. Mali la ne abeke. Eka susi ere katana nyefe. Obela mogoro de famuya. Otumane niveau de kakiruma wa. Atena bla bla bla. Mega jesiri chale. Ameka tante na jigi chale. Mogoga kuma kanila dimi chale. Ibege fen dono la ubebe na